fayiro fayiri siyɛn 35 ala bɛ bɔda d'i ma n'o min ja i k'a sɛbɛ walaka n'i y'a sɛbɛ i bɛ nɔnɔ kɛnɛ de ɲini k'a ko ni nɔnɔ kɛnɛ ye n'i y'a ko ni nɔnɔ kɛnɛ min ka sanu komi bintu rasulullah ale kun ye maa ye maa min ŋɛniɲɛ jɛlen don a ka sanu muso sanuman kun don n'o ye fatumata bintu rasulullah ye seydina ali furumuso ko don asan ni fuseni ba o tuma na n'i y'a ko ni nɔnɔ kɛnɛ ye o nɔnɔ kɛnɛ i b'o de ta i b'i timini bila yɔrɔ i bɛ t'i ko n'a ye ala ni fatumata zahara barika la ala bɛ nafolo d'i ma i ma segin n'a ye n'i ye nin kanu kaba i dusu jɛlen don a nɔnɔ kɛnɛ dɔɔni min ala b'i ŋɛniɲɛ jɛ ka kɛ silamɛya kan i tɛ ala janfa fiyewu o tuma na ala ye nin fɔ tuma min na a ko tuguni fatumata ye ɲininkali kɛ a ko ala kira ne fa a ko tuma min na ni sitana kasuru jɔna don ala kira ko walahu alam a ko nka n'i ye fali kɛsikan mɛn tuma min na i ka subahana fɔ cɛya o b'a yira sitana baw da fɛ kosɛbɛ a ko ni faliw ni wuluw bɛ wo na la tuma min na subahana fɔ cɛya ala ye fali da ala ye wulu da fɛnw dɔ sa u man kɛnɛ fali dara ka bɔ alihutumati kɔnɔ o ye jahanɛmɛso jɔ ye o jahanɛmɛso min filɛ o ye n'i don n'o kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ maa o maa b'a kɔnɔ a tigi si golo t'a kan a bɛɛ lajɛlen golo wula mɛ k'a tɔ t'a sogo bilen a farikolo kan o de ye alihutumati kɔnɔna ye o kɔnɔna in sa musow de ka ca kɔnɔ ka tɛmɛ cɛw kan minnu b'u sinw bɔ k'a don walidenw da kɔnɔ k'a sɔrɔ a cɛ ma jɛn n'a ye minnu bɛ wuli ka bɔ ka t'u kunfɛ u tɛ jate minɛ u tɛ ɲininkali kɛ cɛ sɔnna o cɛ ma sɔn u bɛ t'u ɲɛnasago yɔrɔw la olu damaw de bɛ gulɔ a kɔnɔ ye ala k'an tɛgɛ ka bɔ a ma o de ye alihutumati kɔnɔna ye o tuma fali dara ka bɔ sunugunmuguri la fali dara ka bɔ sunugunmuguri la jahanɛmɛ sunugunmuguri don n'i y'a ko cogo o cogo n'i y'a ko n ko lɛri dama dama i b'a ye pusɛri bi bɔ fali la a ɲi ka gɛlɛ a ka ɲi maa ɲingɛlɛw bolo kilomɛtiri 4 n'i ma bere ɲɛ 20 sɔrɔ arabi lebu maaw ɲɛna ni ala ye maa min kɛ fali ye diɲɛ kɔnɔ yan hali n'a m'i don jahanɛmɛ kɔnɔ bi la a y'i tɔɔrɔ o tuma na o alihutumati min filɛ ko n'i ye fali kɛsikan mɛn tuma min na k'i ka subahana fɔ cɛya bintu rasulilayi ko a fa ma a ko o tuma na ne fa tuma jumɛn na hinɛ bi tɛmɛ a ko walahu alam a ko n'i ye dunukɔrɔw kɛsikan mɛn waati o waati la a ko wuli i ka ala deli o waati a ko hinɛ bɛ ka tɛmɛ i ka awa dugawu k'i yɛrɛ ɲɛ o de ye fayiri waati in ye a ko o tuma ni fayiri bɛ maa min minɛ a ko ni fayiri b'i minɛ i ka to ka ni kala in kɛ alimuhi alimumitu alimuhi alimumitu i k'o tu i bolo kɔnɔna la i k'i disi saalo n'a ye i b'a kɛ ni i ɲumanbolo ye walima i kinibolo k'i disi saalo n'a ye siɲɛ 14 n'o kɛra fayiri t'i minɛ bilen a ko o tuma na dun ni maa min hakili ka go dun a ko ni min hakili ka go a ko i ka ji kɛ minɛn kɔnɔ walima i bolokɛnden labani i ka to ko o minɛ k'a to a la aw yazidu iliman siɲɛ 14 n'o kɛra i b'i bolokɛnden n'o ye da k'a susu k'a ji kunu a ko ala bɛ hakili d'i ma maa min b'a fɛ ka kuranɛ kalan nin y'a haya ye min b'a fɛ ka kɔnkuru kɛ sa defu ni bakiw la nin y'a haya dɔ ye o tuma na n'an bɔra o bɛɛ lajɛlen na sisan an bɛna fɛn minnu tugu o la o de ye hadamadenya dayɛlɛ yɔrɔw ye an y'a fɔ aw ye adamaden tinɛ bɛ hadamaden la n'i bɛ taa i ka taama duman la i taa i ka taama la samedi don n'o kɛra i na segin ka n'i si so kɔnɔ baasi t'i sɔrɔ n'i bɛ taa furu taama la don min na taa la jumasi don ala sɔrɔ furu bi sabati n'i b'i ka jago daminɛ don min na taa daminɛ ntɛnɛn n'o ye jago daminɛ don ye ni ala sɔnna o nafolo ti tiɲɛ i bolo n'i ye fura bɔ n'i b'a fɛ k'i ka fura minɛ k'i ko don min na i bɛ taa minɛ tarata don o tuma tarata ye fura duman ko don ye n'i y'o kɛ kɔni o fura n'i nafa n'i b'i ka fini tugu n'i ka fini kura kala k'a don i kana i k'a kala k'a don i kana araba don i n'o fini fara ka dɔ wɛrɛ don i kɛnɛma n'i bɛ dugawu k'i yɛrɛ ɲɛ dugawu k'i ye alamisa don n'i ye dugawu kɛ alamisa o dugawu b'i jaabi n'i bɛ saraka bɔ juma don n'i ye saraka bɔ juma don ala b'o jaabi o tuma o kɔfɛ nin bɛna na ka bɔ jɔnni bilali la a ko cɛ dɔ nana ala kira mo don dɔ ale bilali ɲɛna a ko a nana fɔ a ko ala kira fantanya de bɛ na ne malolen don sigi ɲɔgɔn cɛ n b'a fɛ i ka dugawu kɛ n ye n ka se ka fɛn sɔrɔ ala kira ko cɛ in ma a ko o tɛ baasi ye ni fantanya b'i la a ko hali ne farila fini ala kira o tɛ ne bolo ne ni muso de bɛ yen ni ne ye fini in ko ni ne taara n seli n'a ye muso b'a sigi bon kɔnɔ ni ne tilara n bɛna a d'o ma o b'a don tugun ka t'i seli ala kira ko cɛ in ma a ko taga fini min b'i bolo n'a b'a ko don min na i k'a ko alamisa ni juma a ko t'o kɛ k'o filɛ ala kira ye nin ne fɔ n'a da barikama ye cɛ in ni taara o cogo la a y'a ka fani koli daminɛ alamisa ni juma ala nana nafolo di cɛ in ma nafolo nana cɛ